kan an ka kalan kɛ n'an ye kalan kɛ an ka bɔ kalan Sirifila Jakan filɛbagaw foli ale ni waleɲuman dɔn o bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ni Sirifila Jabaranin ka nin jɛmu in ani a ka nin ko ka lase nin bɛ kɛ dɔgɔkun aw ye an b'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ ala ma jɔ sabati ka wuruki ka banban ka to a ma nko ka lase an bɛ wele bila an ka nko karamɔgɔbaw ma farafina dɔnnibagabaw ma walasa u ka se ka ɲɛfɔli kɛ farafinya ko la walasa an ka denmisɛn wulitɔlamaw bɛ se ka dɔn mun tɛmɛna kununko mun de kan ka kɛ mun de majɛ ye an sɔrɔ ka se ka o ɲɛfɔli kɛ sabu an ka zana b'a fɔ ko kuma kɔrɔ o de bɛ bɔ dakɔrɔ la ka don kulokura la o kama an bɛ ni jɛmu in kɛ Sirifila ale Jakan na an ka bi ma welele ale an ka nko karamɔgɔba ye i n'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen a b'a dɔn cogoya min na Bakɔrɔba Jabate don nko mɔgɔw b'a dɔn bi ko nko jeli nka ale yɛrɛ lakodɔnnen don jamana in kɔnɔ nɔ kosɛbɛ fɔlɔ o de ye Fifi Joli ka Bakɔrɔba Jabate o kɔfɛ ensemble instrumental ni mɔgɔ minnu bɛ o dɔn o dɔnkili fɔlɔw dabaga don nka bi Bakɔrɔba Jabate nko karamɔgɔba don an ka jamana kɔnɔna na min bɛ ka wele ni welewelema da kɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka mɔgɔw su ka kɛ nko kan an bɛ foli bila a la fɔlɔ an ka bi jɛmukan bɛna kɛ min kan ka sɔrɔ k'o ɲɛfɔ karamɔgɔ i ni jɔ ala ka jɔ sabati ka wuruki ka banba ka to a ma a diyara n ye bamananw ko ten ko n'i y'a mɛn ko an ka taa kunu yɔrɔnin na kunu yɔrɔ in de diyara n'o tɛ a tɛ taali ko fɔ bi ni an sera yan nɔ an bɛ Mali den mun bɛ Mali kɔ kan ani min b'a kɔnɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fo ka u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni a y'an wele an kana dɔ fɔ jamana in kɔrɔlenw kan n b'aw ka bila la an bɛ to jamana in danbe ko de la donc o de y'an nakun ye ala sago i sago sago tɛ k'ala ye mɔgɔ minnu ye jɛmukan tɛmɛnen lajɛ an kumana Bakɔrɔba Jabate yɛrɛ kan nko kan ani nko a bɛ se ka mun fɔ kan a ye fɛn caman fɔ ka na bila dɔnniya yɛrɛ la ani an ka kanw n'an sera k'olu don ba la a bɛ kɛ sababu ye ka an ka ɲɛtaga ka olu sabati nka an y'a kanu bi an ka kuma ale yɛrɛ ka baara ye min ye o ye farafina danbe koba ye min ye farafina yɛrɛ ka jeli ye sabula a bɛ fɔ an b'a fɔ ko jeli nka an ka mɔgɔkɔrɔw ye min fɔ an ye o de ye i b'a mɛnni min kɛ ko jeliw ani jeli min bɛ tagama farikolo la o de n'o tɛ mɔgɔ tɛ balo wa jeliya fana bɛ sigi o de kama walasa ka se ka mɔgɔya ale dilan ni a ma yan k'a fɔ an y'ale sɔrɔ an ka kɛnɛ kan bi a kan ka an ka ɲininkali k'a la karamɔgɔ Bakɔrɔba Jabate ɲamakala walima ɲamakala ale ni jɔn walima hɔrɔn ani ɲamakala ani jɔn nin kɔni naani bɛɛ de ɲagaminen don ɲɔgɔn na bi e min ye ɲamakala ye filanan jeli ye kumatigi de ye aw ye ɲɛfɔli jumɛn bɛ nin na mɔgɔw bɛ se ka faamuyali jumɛn kɛ nin na n'an ka farafina kɔrɔlen tabarikɛla i Kamara a diyara n ye ni i da sera anw ka jamana in ma i ye nin siya minnu ko fɔ a la n'o ye ko ɲamakalaya ou bien jeliya ou bien jɔnya an ka jamana tɛ se ka taa ka nin si to parce que ni jɔsen m'an ka jamana na a jɔsen dɔ fana ye ninnu de ye mais komi an bɛ yɔrɔ min na komi bi ko bɛɛ nɔɔnina bɛɛ ye i jɔyɔrɔ bila bɛɛ y'i ka baara bila o la i filɛ ka ɲamakalaya min fɔ ani jeliya min fɔ ani jɔnya min fɔ différence tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ furancɛ min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka kuma olu furancɛw kan nka n'i ye a bɛɛ ta kɛrɛnkɛrɛnnenya na i b'a fɔ a kulu bɛɛ ma ko ɲamakalaw ka tila k'a fɔ
kulu dɔ in ma ko hɔrɔn parce que n'i ko bi n'i m'a fɔ ko hɔrɔn mɔgɔw t'a a faamu k'a sɔrɔ hɔrɔn ninnu ye arabukan de ye parce que anw yɛrɛ ka kan in na sisan an y'a jate minɛ fɔ kumaden 300 ni kɔ o de bɛ an ka kan in na min bɛ ye arabukan ye an ye minnu bɛ sɛgɛn arabu fɛ an ye minnu bɛ sɛgɛn an y'an taw bila ka tugu arabu ta nɔfɛ min na a bɛ se 300 de dɔɔnin kumaden 300 ani kɔ an bɛ kuma o kuma fɔ bi a tilancɛ bɛɛ ye arabukan ye an y'an yɛrɛ taw bila o la n'i ye hɔrɔn yɛrɛ ta hɔrɔn ye arabukan de ɔ an kun bɛ se k'o différence di cogo min na fɔlɔ o de ye tontigiw ni tontanw ye tontigiw ani tontanw ani jɔnw donc tontigiya ni tontanya ani jɔnya sira saba don furancɛ b'u bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ bon jɔn kɔni ye hɔrɔn de ye parce que jɔn ye se bannen hɔrɔn ye k'i minɛ i bɛ taa jɔnya de la n'o tɛ jamu si tɛ yen ko nin ye jɔn jamu ye i b'a sɔrɔ e ye kamara ye ne fana ye kamara ye e dɔgɔnin ye ne ou bien kɔrɔkɛ ye ne ye an bɛ jɛ ka taa kɛlɛyɔrɔ la n'an taara kɛlɛyɔrɔ la ni kɛlɛ tiɲɛna ne ka fan fɛ u bɛ ne minɛ ni ne minɛna ka taa ni maa minnu ye ne minɛ ka taa o tɛ se bannen ye ne ye u bɛ taa ne kɛ jɔn ye fɔlɔ a kun bɛ ten de n b'u ka baaraw kɛ parce que e de ye ne minɛ n b'u ka baaraw kɛ n bɛ bila jɔnya pilasiw la n bɛ jɔnya baaraw k'u ye ni fantanya y'u minɛ u bɛ minɛ ka taa n feere maa wɛrɛ ma u b'a fɔ ko minɛni jɔn ni sanni jɔn bɛɛ tun tɛ kɛlɛkɛla ye o mais se tun bɛ dɔw ye n'olu ye waritigiw ye olu fana tun bɛ taa jɔnw de san jɔn feere yɔrɔw tun bɛ nin nɔ i n'a fɔ min baganw bɛ taa feere cogo min na ka nɛgɛ don u sen na ka taa n'o ye k'u tɛrɛmɛ i n'a fɔ min i bɛ misi tɛrɛmɛ ou bien i n'a fɔ min i bɛ ba tɛrɛmɛ cogo min na k'a san ka taa n'a ye ka taa bila i ka baara la bon jɔnya tun bɛ ten y'a ye donc olu fana olu jɔnw n'i taara n'olu ye n'olu ye den minnu wolo i ka so olu bɛɛ bɛ jate i ka jɔn mais den minnu mana wolo olu ka so ninnu u b'olu wele de ko wolosow an fɛ yan wolosow kɔni donc a bɛ i n'a fɔ an fɛ yan nɔ an ka jɔnya dan kun ye i ye jɔn min yɛrɛ minɛ kɛlɛda la walima i ye min san wari la voilà n'o tɛ n'a ye den wolo o t'i ka jɔn ye o ye bon o t'i ka jɔn ye mais i ka jɔn don parce que a b'i ka jɔn mara kɔnɔ a bɛ i n'a fɔ min i ka mɔgɔw i ka jɔnw i y'a faamu mais olu fɛn dɔ de tun b'olu la u bɛ fɔ olu ma ko wolosow ɔ mais woloso y'a ye bon olu yɛrɛ tun bɛ an ka ko caman ban kɛlɛ camanw ni fɛnkɛw bɛ na u bɛ ngwelew ni fɛnkɛw siri ka tokokoya kow ni fɛnkɛ kɛ u matigiw fɛ hali n'a sɔrɔ kɛlɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ ou bien ko wɛrɛw b'u ni ɲɔgɔn cɛ jamana tiɲɛni ko ni fɛnkɛw la o bɛ dabila o tun y'olu fana jɔyɔrɔ ye i y'a faamu bon tontanw olu tun ye ɲamakala kɔnɔnaw de ye bon tontanya moriw tun bɛ tontanw na moriw sɔmɔnɔw bɛ tontanw na bamɔnaw sɔmɔnɔw parce que to fan foyi t'olu bolo ka baara kɛ bon jeliw bɛ tontanw na i y'a faamu bon numuw bɛ tontanw na bon funɛw bɛ tontanw na garangew bɛ tontanw na bon n'u ye tontanw ye bon tontigiw o tun ye maa o maa bɛ baara kɛ ni ton ye parce que ton yɛrɛ fɔ an k'an da don la ton yɛrɛ ye min ye fɔlɔ mɔgɔw k'o dɔn parce que bi n'i taara fɔ mɔgɔ ma ko tontigi a bɛ kɛ ɲɛna de k'a nana ka na fɔ i ma de ko bolitigi tiɲɛna an kɔni caman b'o ye wala k'a sɔrɔ tontigiya ni bolitigiya tɛ fan kelen fɛ parce que yanni marifa ka na anw ka jamana kɔnɔ kɛlɛ de tun bɛ kɛ ni kala ninnu ni biɲɛw ni fɛnkɛw ye donc kalakisɛw camanba bɛ bila bara min kɔnɔ f'u b'a dulon u kɔ la a tun bɛ fɔ o de ma ko ton donc o bɛ maa o maa bolo ka baara kɛ n'a ye a bɛ fɔ o bɛɛ ma ko tontigiw o kɔrɔ i ye jɛkulu 5 min fɔ nin voilà olu sen kun tɛ o la voilà o sen t'o la olu kɔni ye jamana yɛrɛ baarakɛlaw de ye bɛɛ n'i ka baara don dɛ mais n'i ko k'i bɛ tontigiw jate minɛ sisan a ye n'a fɔ min anw ka sɔrɔdasiw ni gendarmew ni polisiw ni gardiw ni douaniers ni eaux et forêts ni donsow bon i b'a dɔn bi marifa b'o bɛɛ bolo ka baara kɛ donc olu bɛɛ bɛ se ka jate i n'a fɔ min tontigiw
tontigiw donc fɔlɔ kala tun bɛ bɛɛ de bolo n'a fɔ an b'a fɔ minnu sa hɔrɔn kala tun b'o bɛɛ de bolo min ta ye n bɛ taa donsoya kɛ n'a ye min ta ye n bɛ n yɛrɛ gari ka taa n'a ye foro la min ta ye kɛlɛ mana wuli n bɛ taa n'a ye kɛlɛyɔrɔ la ton de tun bɛ o bɛɛ bolo donc a tun bɛ fɔ o groupe bɛɛ ma ko tontigi mais n ye groupe fɔlɔ min fɔ a bɛ fɔ o bɛɛ ma ko tontanw bon o tontanw fana na bɛɛ n'i ka baara de tun don mɔgɔ si tɛ don mɔgɔ si ka baara kɔnɔ i y'a faamu anw ye jeliw ye jeliw ta tun ye fɔli ani dɔnkili i y'a faamu ani ni mɔgɔw kɛlɛla k'aw fɔ k'u dilan ka furusiraw taama c'est à dire jamana ka fɛn dɔw kɛ ka dusu don jamana ka dɔnkili da ka dusu don jamanadenw kɔnɔ ou bien ka dusu ka dɔnkili da ka jamanadenw bɛɛ o tun ye jeliw ka baara ye walima ka sɛnɛkɛlaw su ka kɛ sɛnɛ kan mais sɛnɛkɛlaw fana wala olu fana ka fɛnw kun b'u dan na o fana tun bɛ tondigi kunda mais wari kun tɛ ɲini o la o fana ye sɛnɛmasaw ka fɔlifɛnw ye wala olu tun bɛ jate tondigi kunda mais tontan kunda o de ye nin ye quoi jeliw ta tun ye nin bon numu olu ta ye nɛgɛ ye waati min na k'a sɔrɔ tubabu ka nɛgɛ ma se anw fɛ yan olu de tun bɛ guwan tugu i n'a fɔ min ka furu dilan ka i n'a fɔ an b'a jateminɛ i n'a fɔ min furu k'a dilan bɛlɛ dɔ de bɛ an fɛ yan o bɛlɛ in de tun bɛ dilan k'a kɛ nɛgɛ ye hali bi a bɛlɛ bɛ anw fɛ yan u b'o de cɛ bɛlɛ bɛɛ tɛ dɛ gabakurun tun bɛ u b'a cɛ k'a kɛ guwan kɔnɔ ka tasuma don a jukɔrɔ tasuma bɛ bɛlɛ in yele ka nɛgɛ bɔ a la u tun b'o nɛgɛ de ta k'a gosi k'a numu k'an ka fɛn bɛɛ dilan n'a ye u bɛ dabaw dilan n'a ye u b'an ka kɛlɛkɛminɛnw dilan n'a ye u bɛ fɔliminɛnw dilan n'a ye an mago bɛ se fɛn o fɛn ma numu tun b'o bɛɛ dilan ni nɛgɛ ye k'a sɔrɔ tubabu ka nɛgɛ tɛ fiyewu mais n'i ye numu fana cogoya ta k'a lajɛ bon numu dɔw tun bɛ yen u b'a fɔ ko kulew olu ta tun ye jiri ye bon numuw bɛ se ka taa minnu bɛ nɛgɛ dilan u bɛ se k'u ka falokalaw n'u ka dabakalaw n'u ka fɛngɛw bɔ yiri la mais jiriba ninnu o de tun ye kulew ta ye maa o maa n'i tun ye jele da jiriba kan n'i ma taa i sara kulew la n'u m'i bɔ ni kɔrɔti ye k'i faa jinɛw b'i faa parce que olu ta tun ye jiriba ye bon numu suguya wɛrɛw tun bɛ o sakew dɔw ko sakew bon olu ta ye muso masiri ye ka masakɛw musow ka sanu n'u ka warijɛw n'u masiriw ani fɛntigiw sanu fagalaw olu tun ye sakew bon o bɛɛ ye numu bondaw ye quoi i y'a faamu bon garangew olu ta ye wolo ye ta tun ye wolo ye ka sokilikɛw dilan ani sow masiriw ani sebenw ani baganw fɛn o fɛn ye wolo ka baara ye ani masakɛw ka sabaraw ni fɛngɛw fɛn o fɛn ye wolo ka baara ye bon garangew ta tun y'o ye o baarali ye bon funɛw tun bɛ i n'a fɔ min ye dɔnnibaa ɲamakalaw de ni sisan tɛ i tɛ funɛden si ye n'a sɔrɔ a tun tɛ kuranna durusilen t'a kunkolo la ou bien a ma kuranna kalan donc funɛya tun ye koba de ye i y'a faamu olu de tun bɛ kiraw ni sayibaw ni walijuw ka nasiraw ni fɛngɛw fɔ i y'a faamu ka baara tun y'o ye bon fɔ manden yɛrɛ fanga waati manden masaw nana ka na danaya dɔ ta k'a da funɛw kun ni masakɛw tun bɛ fɛn o fɛn san a sanu de tun bɛ di funɛw ma u ka danaya kɔsɔn u bɛ taa fɛn san jamana wɛrɛ ka n'a di masakɛw ma o tun ye masakɛw ka cidenw de ye commerce la quoi commerçant import export voilà o de tun ye funɛw ye bon c'est vrai i b'a mɛn ɲamakalaw ka kuma dɔ la ko Sunjata ye funɛw bila ka taa sow san Jɔlɔkɔdugu bon Jɔlɔkɔdugu ye Sɛnɛgali jamana de koyi ko donc u natɔ ni sow ye ko Jɔlɔfin masa ye sow minɛ funɛw na ka dosokɔrɔw minɛ n'o ye wulu ye k'o minɛ ka di u ma k'u ka n'o di manden masa ma k'olu tɛ mandenkaw dɔn ni dɔwɛrɛ ye wulu yaalalaw kɔ bon n'a minɛna funɛw bolo parce que funɛw de tun ye danamɔgɔbaw de ye masakɛw yɔrɔ o de tun ye commerce sira ye quoi donc o ye funɛw ka baara ye donc bɛɛ ni i ka baara de tun don mais nin groupe in fana min filɛ nin ye n bɛ se k'a fɔ a i n'a fɔ olu de tun ye fonctionnaires ye
olu de kun ye fɔ parce que jamana de faso baarakɛlaw bɛɛ kun b'i yɛrɛ ye ten de ni kɛlɛ wulila masakɛw bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔw yɛrɛ u bɛ taa cikɛlaw yɛrɛ u b'u ka fɛngɛ bɛɛ k'u yɛrɛ mais mɔgɔ minnu ye jamana fɛngɛw ye fonctionnaires ye olu de ye nin tontanw ye parce que nin bɛɛ kun b'a ka baara kɛ jamana de et puis jamana b'u sara de jamana kun masakɛw kun b'u sara de u bɛ jeliw sara u bɛ numuw sara parce que u bɛ baara la voilà u bɛ garangew sara u bɛ funɛw sara parce que olu bɛ ka baara kɛ faso de ye olu bɛ baara kɛ u yɛrɛ ye mais ninnu groupe mɔgɔw de kun bɛ baara kɛ faso ye donc u kun bɛ sara ka da nin kan de c'est ko hali bi ni ne taara yɔrɔ dɔ la n'u ko ko an ye ɲamakalaw sɔn ne b'a fɔ ko non ɲamakala tɛ sɔn dɛ ɲamakala bɛ sara de parce que ne bɛ taa fɛn dɔ de kɛ i bɛ ne wele ka taa de ne bɛ taa fɛn dɔ de kɛ n'o diyara i ye i bɛ fɛn di ne ma de bon ka t'i jɔ kɛnɛ kan k'a fɔ dɔrɔn anw ye funɛw ye anw ye ɲamakalaw anw ye garangew ye bon ko bɛɛ ɲagamina hali hɔrɔnw yɛrɛ donna ɲamakalaya la sisan hɔrɔnw yɛrɛ donna a la sisan donc sinon n'o kun tɛ fonctionnaire de tun don tontanw tun bɛ baara dɔ de la jamana kɔnɔ n'u bɛ baara kɛ faso ye bɛɛ n'i sara cogo kun don numuw mana baara kɛ u bɛ sara o la u mana parce que olu bɛ dabaw ni jelew ni kɛlɛminɛw ni fɛngɛw dilan ka di tontigiw ma donc ni kɛlɛ kɛra ou bien ni sɛnɛw kɛra olu sara bɛ b'o la jeliw fana ta bɛ ten n'u fana kun ye nin baaraw kɛ u bɛ taa baro kɛ mɔgɔw fɛ u bɛ maanaw bɔ u bɛ furuw dilan u bɛ ni kɛlɛw gana u bɛ kɛlɛw fɔ k'a ban u b'o fɛn o fɛn kɛ jamana ye jeliw fana bɛ sɔn o sara o de kama funɛw fana u bɛ ni commerce min kɛ an'u bɛ walijuw ni sayibaw ni fɛngɛw ka kuma minnu fɔ masakɛw ye olu fana u b'o sara olu de kama garangew fana bɛ wolow dilan ka so kirikɛw ni so falamuw ni ani sabaraw dilan olu fana masakɛw b'u sara o kama de donc anw ye fonctionnaires de fɔlɔ fɔlɔ mais aw o tɔ bɛɛ kun ye n bɛ baara kɛ n yɛrɛ ye o de voilà donc funɛ ni jeli ni garange ni numu an ka différence ka bɔ ɲɔgɔn na ani fɔlɔ mais n'i ko bi k'i k'a bɛɛ lajɛlen fɔ i b'a fɔ ko ɲamakala parce que ɲamakala fana ye fɛn sugu dɔ ye bɛɛ n'i ka baara don e bɛ se ka kuma dɔ fɔli sisan u bɛ mankan wuli e la ko i man kan ka nin fɔ ou bien ko n'i ye nin fɔ ko ɲama bɛ o la mais ne b'o fɔ foyi tɛ ne na foyi tɛ ne na o de kosɔn hali fɔlɔ an ma hɔrɔn i kun t'i jɔ maɲaki ka kuma fɔ jama na i kun t'i jɔ ka kuma fɔ k'a fɔ e b'i ka kuma fɔ ko mɔgɔw jama bɛ ka e lamɛn non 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 parce que n'i filila jamana bɛ se k'i nɔ minɛ hali bi o dɔw tɛ ka kɛ dɔw tɛ ka kɛ nin ye bon hɔrɔn dɔw nɔ tɛ ka minɛ nin ye an yɛrɛ ka président dɔ nɔ ma minɛ ko bɛɛ b'i ba bolo wa ne dun min jɔ jamana k'a fɔ ko fifɛ bɛɛ b'i ba bolo muso ɲuman den ɲuman muso jugu den jugu muso o muso ko i den ma i turu yan ne ni fa fasa ne k'a wuli k'a ɲɛnɛbɔ o den tɛ wuli ka kɛ foyi ye aw yɛrɛ bɛ tila ka yɛlɛ ka tɛgɛrɛ fo la parce que ne y'a fɔ ɲama tɛ ne n'a fɔli la mais dɔ y'a fɔ dɔrɔn ko bɛɛ b'i ba bolo a ma kɛ mankan ye o co wulila hɔrɔn dama min nɔfɛ o la i ye daɲɛ kuru kelen fɔ dɔrɔn o donna jamana kɔnɔ i n'a fɔ min ye kuma ba de fɔ bon kuma bɛɛ ni a ɲama bɛ kuma n'a kɔrɔ de ye nin ye kuma bɛɛ n'a fɔbaa de don donc ɲamakala bɛ kuma de fɔ e bɛ ne wele sisan jama ko dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ e nisɔndiyalen don ou bien e dusu kasilen don e bɛ na ne wele ka kuma dɔ don ne da la kabi bɛ k'a fɔ ne ye kuma min na n'a y'a sɔrɔ kuma min man kan ka fɔ a la ne b'o bɛɛ bila kɛrɛfɛ k'olu bɛɛ bɔ a la donc min kan ka fɔ n'o tɛ balimaya tiɲɛ o tɛ sinjiya tiɲɛ o tɛ jamana tiɲɛ o tɛ kabila tiɲɛ ne bɛ n'o de fɔ a tɛ furu tiɲɛ ne b'o de fɔ wa n b'a fɔ fana ni fili min yera a la hɔrɔnkɛ ka fili tɛ dɛ ne de ka fili don n'o tɛ a ma juguman fɔ dɛ donc kuma ma ɲɛ wa n'o kɛra mɔgɔ b'o mun tɔgɔ la mɔgɔ b'o mun tɔgɔ la e ka kuma tɛ dɔn bilen a bɛ fɔ de ko jelikɛ y'a fɔ
i y'a faamu kosɛbɛ kosɛbɛ donc nin bɛɛ de tun ye ɲamakalaya ni hɔrɔnya na k'a fɔ ko ɲamakalaw nin bɛɛ de ye a kun dɔ ye kosɛbɛ kosɛbɛ kuma bɛɛ n'a fɔ b'a kɔ ni ɲamakala y'a fɔ ɲama t'o la fɛ mais ni hɔrɔn y'a fɔ n'ala ma fara i kan i nɔ bɛ minɛ a nɔfɛ kosɛbɛ kosɛbɛ donc c'est pourquoi an ka jamana in kun dilannen don n'o ye hɔrɔn kun t'i jɔ kɛnɛ kan ka kuma fɔ maɲaki a kun b'a don ɲamakala de dala ɲamakala b'i jɔ k'a lase donc ɲamakalaya ni hɔrɔnya de ye nin kosɛbɛ kosɛbɛ ayiwa an filɛbagaw an b'a fɔ ye k'a fɔ ko caman faamuna ɲamakalayara kosɛbɛ sabu ni ko dɔnbaga sigila o de bɛ se k'a ɲɛfɔ karamɔgɔ bakɔrɔba jabate nko jeli welekan laban jumɛn b'i bolo k'a fɔ an ka denmisɛnnakaw ye minnu wulitɔla ma don bi jamana dɔfɔ a bɛ ka tunu ka taga dɔɔni welekan jumɛn b'i bolo k'a fɔ o ye ayiwa bon welekan min bɛ n bolo k'a fɔ denmisɛnw ye yanni n ka fɛn fɔ denmisɛnw ye fɔlɔ n bɛ fɛn fɔ maakɔrɔw de ye parce que n'i ko ko mara dɔ de bɛ k'i mara kosɛbɛ bon n'i ma mara bon mɔgɔ min ma mara o ka mun b'o la o ka foyi t'o la mais e min ka kan k'a mara ni e m'a mara kun de bɛ e nɔfɛ kosɛbɛ kosɛbɛ donc anw yɛrɛ ka mɔgɔkɔrɔbaw minnu kan ka denmisɛnw sigi ka kumaw fɛ ka jamana danbe kow f'u ye o tilancɛ si tɛ fɛn dɔ bilen parce que mun na u tɛ fɛn dɔ min mana taa arabu kalan kɛ ou bien min ye tubabu kalan kɛ kalan kɛli tɛ fɛn jugu ye dɛ mais ni nana ne ta ye nin man ɲi olu ta ka ɲi ka taa n'olu ka taabolo ye ka taa n'u ka fini don cogo ye ka tila ka taa n'u jogo ye ka tila ka taa n'u ka ko kɛ cogo ye e yɛrɛ t'a k'o fili k'o tɛ foyi ye o de ye problème ye donc o min bɛ ka kɛ donc anw ka jamana bɛ ka tunu ka taa donc yanni ka fɛn fɔ denmisɛnninw ye an bɛ fɛn fɔ mɔgɔkɔrɔbaw de u k'an ka jamana taabolo don an denw kɔrɔ u k'a don an mɔdenw kɔrɔ jamana kun bɛ nin bolo in na o de kosɔn n'a fɔra ko danbe ko ye koba ye e mɔkɛ ma sɔn nin ma e fa ma sɔn nin ma a munna e bɛ t'o sira kolon fɛ donc yanni n ka fɛn fɔ mɔgɔkɔrɔbaw ye denmisɛnninw ye n bɛ fɛn fɔ mɔgɔkɔrɔbaw ye u ka denw mara an ka segin an ka danbe kɔrɔ la ala sago i sago ayiwa bakɔrɔba jabate n ko karamɔgɔ foli b'i bolo ka kɛ n'ala sɔnna ma ayiwa an bɛ foli lase mali den bɛɛ lajɛlen ma an bɛ min yɛrɛ ka télévision so kɔnɔ n'o ye Serifula ye ka foli lase Bani ni a balimaw bɛɛ ma bon o kɔni donna an da bɛna yɛlɛ o kuma kan parce que nin ye ne yɛrɛ ka téléso de ye o comme aw minnu bɛ yan n'aw t'a dɔn sinon nin ye ne yɛrɛ de ka téléso ye parce que Bani min filɛ nin ye n'an b'a fɔ ma ko Usumani Hayidara ne nana a kɔrɔmuso ka so Nani Hayidara a tɔgɔ ye Fatumata Hayidara n'an b'a fɔ ko Nani Hayidara ne nana o ka so a 80 Bugasumongo la kabu y'a dɔn ko ne bɛ yen dɔ kɛra sababu ye ka na ni ne ye o mais kabu y'a dɔn ko ne bɛ yen ko ne ye ɲamakala o ye ne wele ka taa k'a fɔ ne kana luwanse yɛrɛ sara bilen ne kɛra olu ka duden dɔ ye n'u bɛɛ ye kelen donc k'a minɛ 80 na ka n'a bila fɔ sisan ni Hayidaralakaw bɛ ɲɔgɔn fɛ i y'a dɔn o don ni 80 o y'a sɔrɔ Hayidara ma na fɔlɔ mais Hayidara nana a taara jigin a kɔrɔkɛ Yakuba Hayidara fɛ ye Lafiyabugu o bɛɛ y'a sɔrɔ ne b'u ka so yan donc nin télé in nin ye ne yɛrɛ ka télé donc mais Hayidaralaka cɛ n'a a muso bɛɛ fo u bɛɛ wale ɲuman dɔn fɛn min kɛnɛ a kɛra koba ye jamana kɔnɔ télévision so in ye an sɔn hakili la kosɛbɛ parce que fɛn o fɛn tun bɛ fɔ tubabukan ni kan wɛrɛ la ni mɔgɔw tun t'o faamu télé Serifula nanen a bɛɛ bɛ faamu jamanadenw fɛ sisan donc o ye foliba ye n b'o k'u ye kosɛbɛ ka jamana den bɛɛ fo ala sago sago i Jabate o tuma an filɛbagaw an na bi taa sigi yan nɔ k'a sɔrɔ a jaba bɛ aw la o tuma ka foli k'aw bɛɛ lajɛlen an yɛrɛ ka maa welelen bi kana kɛnɛ kan n'o ye Nko Jeli Bakɔrɔba Jabate k'a fo k'a ka denbaya bɛɛ fo o tuma nin de kɛra aw tulo ni aw ɲɛ garijɛgɛ bi an bɛ foli kɛ aw bɛɛ ye télé Serifula ɲɛmaaw tɔgɔ la k'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ ala ma jɔ sabati ka wuruki ka baman ka tama ala ka tuma wɛrɛ yirana aw ni ce Ana kalange